tisa fangati karaba sarayele la aurela ne kamaurema halaka balo minu maujuguya kuka juguya to minu baukoniya aw bismillah Lumière TV sanfɛ walasa ka kunnafoni jɛlen ku fara ɲɔgɔn ku d'aw ma bi kunnafoni minnu dira rédaction fɛ n'o ye groupe Lumière rédaction président Lumière TV rédaction fɛ an bɛna aw lase ma an ka to dum kan n'o y'an ka bamanankan ye bamananw ko maanifin bɛɛ lajɛlen n'a hakɛ ka hakɛ fana ye kunnafoni ye n'i ye kunnafoni na ko ɲuman o bɛ kɛ sababu i kɔnɔ b'a fɔ a ka sɔrɔ i ma fɛn bila i da maanifin kunnafoni ko ɲuman kɔnɔbara a bi place sɔrɔ ko ɲuman a farikolo la wa a bɛ lafiya hakili bɛ lafiya sabula kunnafoni sɔrɔ cogo ɲuman o bɛ na ni lafiya ye adamaden farikolo yɛrɛ ma wa bɛɛ hakɛ dɔ o de kama bɛɛ ka kan ka hakɛ ɲini o de la Lumière TV ko k'aw ka hakɛ k'aw tɛ se k'a fɔ a ko fiyewu a sanfɛla la kunnafoniw k'o fara ɲɔgɔn kan ka da anw ma maa minnu ka wulikajɔ n'u ka baara kɛra ye o de rédaction groupe Lumière rédaction et précisément Lumière TV rédaction a bɛ fɔ fɛn min ma ko médiateur de la république o kɔni y'u ka n'a fɔ kunnafoni gafe bɔ ka bin ka taa di jamana ɲɛmaaba ma n'o ye général d'armée Assimi Goïta Kulibakaw fɛ yen nɔ n'i y'a ta k'a lajɛ san 2023 san 2024 fɛn minnu kɛra kɔnɔna na Madame Sanogo Aminata Male na ale ye médiatrice de la république ye ale kɔni ye wulikajɔ ni baaraw bɛɛ kɛ ka taa gafe kɔni do jamana ɲɛmatigɛ o kɛra 22 août 2025 Kulibakaw fɛ yen nɔ n'i y'a ta k'a lajɛ jateminɛ dɔ baaraw bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ ko Mali institution a n'a a ka jamanadenw bɛ se ka fara ɲɔgɔn cogo min na nin gafe in b'o kofɔ san 2023 ani 2024 waatiw la n'an bɔra yen an bɛ taa justice n'o ye kiiribunanko kan n'i y'a ta k'a lajɛ collectif des avocats n'o ye maaw ye maa minnu ye avocat ye n'u fara ɲɔgɔn kan parti politique minnu cira jamana marabaaw fɛ o tɔgɔ la u kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu ka wulikajɔ n'u ka baara kɔnɔna na ko lundi don n'o ye le 25 août 2025 o tɛ bi ye wa ko kunnafoni kɔni bɔra ka bin k'a jira k'a fɔ ko wa procédure kɔni ko o bɛ sen na wa jateminɛw ni baaraw bɛɛ bɛ ka kɛ min bɛ se k'a to avocat ninnu kɔni bi baara ninnu lase a seyɔrɔ la o de la commune damadama dɔ bɛ yen olu kɔni n'o ye a fɔ min na ko le tribunal de première instance olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko u tɛ se ka nin fɛn ninnu juger o de la olu ye wulikajɔ ni baaraw kɛ hali sisan u bɛ baara la min bɛ se k'a to ko in kɔni bɛ ɲɛ sɔrɔ u kɔni ye damakasi sɛbɛn ninnu k'u ta k'u ladon jamana kiiribɔn yɔrɔbaw la wa a jirala fana k'a fɔ ko maa fila bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko CNT membre fila ye olu kɔni ko u ye damakasi don u kama ka jira k'a fɔ min ma ko citation directe contre des membres du CNT o kɔni ya a papier kɔni bɔ ka bin bina sa ka a bila juge ɲɛkɔrɔ min bɛ se k'a to ni maa fila in ni olu kɔni y'a jateminɛ k'a fɔ ko u y'olu ka hakɛw kɔni ko u tamanu sanfɛ walasa u ka taa kiiri cogo juma na jamana ɲɛmaw précisément kiiri ɲɛmaw ɲɛkɔrɔ o fana kɔfɛ n'i y'a ko ta k'a lajɛ a bɛ fɔ dugu min ma ko Cɛndobugu kɔni ye dugu min ni a ye gɛlɛya sɔrɔ inondation ko la sibiri tɛmɛnen a bɛ fɔ dugu in mɛmɛ ko Cɛndobugu ni kɔni y'a ta lajɛ a bɛ Joyila mara de la Joyila kɔni région kura de Mali kɔnɔ yan a filɛ ni précisément Segu ni Bamako cɛ ni kɔni y'a ko ta k'a lajɛ Cɛndobugu kɔni ye dugu min ni du 100 jate olu kɔni de ye gɛlɛya sɔrɔ nin ko in na wa sanji kɔni a ma jigi yen nɔ koyi mais a jiginna kɛrɛfɛ dugu dɔ la mais a ma kɛ fɛn min tɛmɛna kɛrɛfɛ koyi a tɛmɛna dugu fɛ wa a ye tiɲɛni ba la don dugu kɔnɔ maa caman bɛ yen nɔ olu ka bɔlafɛnw n'u ka minɛnw ni u yɛrɛ ka sow kɔni sokɔnɔnafɛnw kɛra kanamafɛnw ye nin ko in hukumu kɔnɔna na n'an bɔra yen an bɛ taa Direkaw fɛ yen nɔ n'i y'a ta k'a lajɛ Direkaw kɔni y'a jira k'a fɔ k'a bɛ kalo damadama dɔ bɔ sisan ko ji ɲuman kɔni tɛ olu bolo ko ji min bɛ na olu fɛ yen nɔ SOMAGEP bɛ ka ji don ko ji ɲuman tɛ wa k'u b'a ɲini jamana marabaaw fɛ précisément minnu bɛ yen nɔ ko ka baara ɲɛsinnen bɛ ji ko ma ko ka ji ɲɛnama kɔni ɲini ka di olu ma min bɛ se ka to olu bɛ se ka lafiya o bɛ se ka sigi u sigiyɔrɔ la sigi cogo ko ɲuman hali sisan n'an bɔra yen an bɛ taa a bɛ fɔ fɛn ma ko l'actualité internationale États-Unis d'Amérique kɔni e ko a kɛlen tɛ k'a ɲini k'a tigɛ di AES jama ma wa n'i y'a ta k'a lajɛ an ka fasoba Maliba Niger ali Burkina Faso kɔni ko Donald Trump ko ale bɛna jateminɛ kɛ min bɛ se ka to ale n'u bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ olu ka entreprise minnu bɛ yen n'u ka baara ɲɛsinnen bɛ dugukolo nafolo ko kɔni ma ko u bɛna lajɛ ka baara kɛ i n'a fɔ lithium ani or o ko nin hukumu kɔnɔna na wa ale fana b'u dɛmɛ fana bɛ se ka to tourisme kɛlɛ kɔni bɛ se ka kɛ
ka bɔ u dala wa n'i y'a ta k'a lajɛ tubabu kɔni no o ye faransi ye ni u bolo kɔni bɔlen wa ni u dusu kasilen ni u tɔɔrɔlen de nin ko in na sabula olu kun ma segin n'a ye ko olu ka allié principal no o de ye États-Unis d'Amérique k'a bɛ se k'a tigɛ di AES ma AES min ye faransi gɛn ka a bɔ a da la n'an bɔra yen an bɛ to Sahel kunna hali sisan a bɛ fɔ cɛ min ma ko Alexander Ivanov ale kɔni ye maa ye maa min ye ɲɛmaaba ye i n'a fɔ lakana ko o sira fɛ ale kɔni y'a jira k'a fɔ i n'a fɔ Mali diɲɛ kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ k'a jira k'a fɔ ko service spéciaux ukrainien kɔni ko o ye fɛn ye fɛn min n'u bɛ ka wuli ka jɔ ni baaraw kɛ bɛ se k'a to olu bɛ se ka gɛlɛya a lase précisément AES jamaw ma ani AES militaires ma ko o bɛ ka maaw dɔ former ko bilasira ka hakilina d'u ma i n'a fɔ militaire ko sira fɛ no o de kɛlɛkɛcɛw ko sira fɛ ani ka tila ka maaw dɔ d'u ma fana maa minnu bɛ o former bɛ se ka to bi gɛlɛya lase AES précisément ou bien a bɛ se ka fɔ Sahel jamanaw olu ka militaires ma wa a jirala k'a fɔ ko dugu min bɛ diɲɛ jamana min bɛ ko Gaza o dugu in kɔni na ko n'i y'a ta k'a lajɛ Israël kɔni ka drone n'o ye u ka avion minnu bɛ boli ka sɔrɔ maa t'u kɔnɔ k'u kɔni ye fagali jugu dɔ kɛ ka ɲɛsin kunnafonidilaw dɔ ma à peu près mɔgɔ 4 jate wa n'i y'a ta k'a lajɛ o kunnafonidila ninnu kɔni maa dɔ b'u la n'a tɔgɔ ye ko Nasser Akan Yohani ale kɔni ye maa min ni ale ye gɛlɛya sɔrɔ wa Al Jazeera fana i n'a fɔ cameraman dɔ n'o ye jatala ye wa a kɔni a bɛ maa na minnu sara maa 4 don wa drone kɔni den n'o Israël drone o de kɛra u sababu ye n'an bɔra yen a bɛ fɔ fɛn min ma ko celu n'o ye sanfɛ celu ye n'o ye bɔlɔla celu ye Maliden kɔni n'o ye an ka iglu ye kɔni o binna i n'a fɔ Angola ɲɛkɔrɔ 73 wa n'i y'a ta k'a lajɛ san 2025 ni kɔni ye ko ye ko min kɛra Angolakaw yɛrɛ fɛ yen nɔ wa u ka faba la ala ni u ka wulikajɔw n'u ka cɛsiri ani jamanadenw yɛrɛ ka cɛsiri n'o Angolakaw ye olu kɔni sera ka an ka maaw kɔni k'u ci 73 wa nin kɛra sababu ye min y'a to an ka jamanadenw kɔni minnu kun bɛ kɛnɛ in kan olu kɔni ye a bɛ fɔ ma ko médaille d'argent o de warijɛ médaille kɔni k'u ye o sɔrɔ wa olu de kɛra maa 2nan ye wa a kɛra sababu ye min b'a to ni cɛba in kɔni n'ale tɔgɔ ye ko El Hadji Diko ale n'a ka cɛdenw kɔni u segira ka na Mali kɔnɔ u kunkɔrɔtalen hali n'a sɔrɔ u cira final la wa jamanadenw ka wulikajɔ n'u ka baara bɛɛ kɛlen don ka waleɲuman dɔn kɛ ka ɲɛ su ma min bɛ se k'a to olu u ye nali min kɛ nin ye u ka se ka wulikajɔ ni baara wɛrɛw kɛ min bɛ se k'a to coupe wɛrɛ min bɛ kɛ basket ko la u bɛ se ka u jɔyɔrɔ fa a la wa nin de kun ye kunnafoni min sera ka d'aw ma Yusufu Ture Mamadu Bari u tun ye kun bɛ kamara la ka munumunu a ye kan mɛn ala sɔnna ma sini nin kɛnɛ kelen in kan. Salam alaikum, c'est moi Princesse Seyda Maba, toujours la fierté de l'AES. Bamako Tchè ani Muso Demsen, groupe Lumière TV, Audi Adaye, Anyamoroba, Oye Tonton Amadou Sala Touré. Malide Nuyo, Anga Benke Lema, Angambolo Dinyoroma, Kanfaso Malibonorola, Koraya Akiliye, Koraya Manake Jawiliye, Koraya Manake Jawiliye, Demiseni Akili Mane Bolaji. Antigi ban famino kani olu kɛra faso cibaga ye tun o b'anw sira anw denmisɛnw jigi bi tiɲɛ komi ti kɛ komi ti fɔ komi ti ye diɲɛ kɔnɔ anw bi ko bɛɛ danni ye bi anw ka Maliba in kɔnɔ. Europe Malien Lumière TV maaw kun kan bɔra tuguni ala n'i ko information yɛrɛ i ko Lumière TV n'i ko farikolo ɲɛnajɛ o kunnafoni i ko Lumière TV n'i ko ko dumanw jamana kun kan ko ba fɛn bɛ kɛ dugu in kɔnɔ n'i bɛ fɛ ko. balimakɛw n balimamuso électronique de jɔyɔrɔ bɛ aw la o banna pewu walima sokɔnɔminɛnw misiri kɔnɔminɛnw studio minɛnw salle de conférence minɛnw fo ka taa se bafuluminɛnw ma mɔgɔ kelen pe sɔrɔyɔrɔ kelen pe. Hatɛ Fune Dumasi Chez Mamoutou Traoré yele électronique a filɛ ni bɔra Membo sirafara la k'i bi yɛlɛ ka taa centre meublé fan fɛ yanni ka fara juste i bi i côté gauche lajɛ yele électronique chez Mamoutou Traoré i b'a sɔrɔ yen nɔ i mɔgɔ mana se minɛn o minɛn ma a minɛn bɛɛ lajɛlen bɛ yen i n'a fɔ bafoule guitare lampadaire chaise micro piano b'o la batterie ampli microphone fo ka taa se lumière ma
ma o ma be ki b'a fɛ ka galon bonda Otmana sa boli biribiri e ka taa se yele électronique chez Mamutu Tarawele ka yɔrɔ la. Ni ye ɲɔgɔnmɛ bila cɛncɛnkulu sanfɛ tɛgɛ t'a yira suguni dɛ. O ye cɛ funɛ dimanche Otmana sa an bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɛ an ka Mamutu Tarawele ka yɔrɔ sɛgɛrɛ yele électronique. Hatɛ. Lumière TV ma kotisa fangati karaba sarayele la aurela ne kamaurema hala kaubalo minu maujuguya kuka juguya to minu baukoniya